Jigi, i jɔ n ka nin wari lase parce que wari man ɲi. Jama ka bon kojugu, bɛɛ nakun tɛ kelen ye. Segu Jalo ye 40 000 min f'i ye, a 40 000 filɛ nin ye. Nin minɛ. Ɔ, a ko ko kuma ka gɛlɛn, ko 2000, ko ne yɛrɛ k'o faamu. Ne bɛ to k'a fɔ mɔgɔw ye, n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko kuma ka jugu, ni fali bɛ ka kasi, e ka t'i jɔ a kɔfɛ k'a lajɛ bani, i b'a dɔn ko kuma ka jugu. Masa juru fɔlen sɛmanu ye sonne Kongo, masa ŋɔni fɔlen sɛmanu ye sonne Kongo min bɛ sɔrɔ jaka min bɛ ɲɛnama. Marina dugu ne wele ke tɔgɔ ma ne ko n ka ŋɔni duman dɔ ne bɛ yan ka wala kan sama. Mariamu jari tɛ si ne bɛ yan cabi lajɛ ne de. E ka bɔ ma, Madame Jagi tɔgɔ de ye Tulu ye. Kasaji dɔ juru la Bamakɔ kɔnɔ yan terikɛ wa diinɛ kɔnɔ ma cɛ fila dugu. Cɛ mana sabu tigi ni so tija ni so, muso mana sabu tigi ni so, manda sabu tigi ni so. An bɛ danu tigi la mɔgɔ ni wala tija ni so mɔgɔ wuli mɔgɔ fɛ wuli mini kɔfɛ la. Kaja tija ni tija ni so, yiri tigi tija ni tija ni so, dalu tigi tija ni tija ni wala ni so kɔrɔ. Diya nana sun bara bɔ ne bolo la. Mane mara donso mara kɔnɔ ko ne bara donso mara ko kɛ mun ne fati le sɛlɛ donso nu dɔgɔyara ka Burukina ale ale barika ne la. Ka sama gudi ne kɔnɔ nu ma tɔgɔ sɔngɔ k'a sɔn 1 miliyɔn. Ne yɛrɛ bɛ barika da ye fɔlɔ. Nka mara ni to ye barika la cɛ barika jigi jɛlɔn bɛ. Ahɔn ko i ma ko ne président de ye fitiri wale fɛn tɛ kala tija ni tija ni ne so. Tijole. Mamara se jiya bulon na kɛrɛfɛ ka manene wasolon kɔnɔ. Nko ɛrɛ caman tɛ ne kɔnɔ n'u bolo la dakurunya kelen na. Nka ni min y'a don sɔngɔni bɔ n bɛ kɛ ko ɲuman dɔnbali ye kala tija ni tija ni ne wolo ne so. Ko mara yaala ya ka yaala tija ni ɲɔgɔn man ja so yɛrɛ dɛ. E bɛ yaala ka kɔrɔmu yaala ka telebi yaala ka bangebaa yaala ka kɛɲɛka yaala ka tubabu yaala tija ni ɲɔgɔn man ja so yɛrɛ dɛ. Ɛɛ Jigi, i bolo da la dɔɔnin tan. Tiɲɛ de ye ni su. I b'a ye kunya. Kasi mana diya mɔgɔ la cogo o cogo, kan'a fɔ ko ka ɲin den nɔrɔ i da la. I ye kuma in faamu. Basi mana diya kunna adamaden da cogo cogo, i kana fɔ ko ka ɲintin nɔrɔ i da la. O ye tiɲɛ ye. I ma jumɛn mankan mɛn ko ale dɔgɔkɛ de ye nin y'i bolo, ko ka su ko, ko ka dugu jɛ. I da sɔgɔ. Cɛkɔrɔba minɛ yɔrɔ la, jolo caman bɛ bɔ yen mɛ ko ko ka cɛ nin ka hɔrɔnya jasa 2000 ko ka bila bara. Mariku. Dan sɔgɔ. Beni Momadi Diallo, Kalajan Tijani k'i ye hɔrɔn ye, i ye maa jɛɲɔgɔn ye. A ko kuma in tɛ caya dɛ, jigi ko Kalajan Tijani k'a janso dasi 1000 ka bila bara kɔnɔ. Tijani, n'i ye fali lajɔ ka bugɔ, o y'a dakɔrɔ ye, nka n'i ye muru turu a la dɔrɔn, i y'a dabɔ a fali kama. Jigi a f'i dɔgɔkɛ ye ko ne kasira dala fɛn dɔ de la, k'a ka a di ma dɛ, n mago b'a la. N tɛ kuma in caya, n ka to Tijani k'a dan tigɛ. Kalajan Tijani Mamu. Tijani ko k'a ka foli bɛ bɛɛ ye. A ko donsow, somaw, jinɛtigiw, dɔnni dunge bɛɛ, ale ka foli b'a bɛɛ ye. K'a bolo a bolo fila b'a kɔ a bɛɛ. Dɔnni t'ale la. Nkalon min dalen don ale la, n'o ye Kalajan nkalon ye. O ye tiɲɛ ye. A b'o de kama. Burama a lajɛ. A bɛ filadugu bɛɛ jansa. Bura Mariku a lajɛ. Donsow jansa. 30,000. Sɛbɛnni ko k'a fɛ ka siga i la, Bura k'i k'a lajɛ. Diablo 10,000, Média 4000, animateur 4000, jeliw 4000. K'ale bɛ fili kuma la ka da yan.